lamenikɛlaw an ka foli b'aw ye nin wagatinin na Mali kura a sigira aw tulo bɛ ani aw ɲɛ bɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Danbele kabi Washington DC an bɛ studio 6nan kɔnɔ nin wagatinin na Mali kura kibaruya kumaba a bɛna boli nin de kan Mali kɔnɔna la Mali sardasiw ka kuma latɛmɛna ni a bɛ wele ko DIRPA ale y'a ka kalo ladala barosigi kɛ ni kunnafonidilaw ye lakana cogoya kan Mariam Kuyate ale tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna la lakanabaliya a bɛ cogo di nin wagatinin na Mali jamana o camancɛ kɔnɔna la an bɛna an ka lasigidenw wele olu bɛna ɲɛfɔli k'an na nin koɲa a bɛ cogoya min na jurugujurugu jamanadenw ani jamana ɲɛmɔgɔw u bɛɛ haminanko don nin wagatinin na mɛ a kɛlɛliko a bɛ kan ka sira sɔrɔ wa a bɛ cogo di Mohamed Danyogo ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa la an bɛ nin wagatinin min na farajɛ jamana olu ka ɲɔgɔn dɛmɛ farankankulu ni a bɛ wele ko OTAN ale ka lajɛrɛ a bɛ sen na Lituanie an bɛna ɲɛfɔli k'an ɲɛna o fana la balimaw ninnu de bɛna kɛ an ka bi farikolo an ka kibaruya ye mun bɛ sɔrɔ ka na laban ni farikolo ɲɛnajɛ ye ni ale bɛna di aw balimakɛ ma ni o ye Siaka Tarawele. An balimaw aw danse kɛnɛ kɔnɔna la aw mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la Mali kura a sigira nin wagatinin na an y'a fɔ ɲɛna kibaruya daminɛ la o ye Mali kɔnɔna ye Mali sardasulaakaw ka cakɛda so mun bɛ sardasiw ka kunnafoni lase n'u b'a wele tubabukan na ko DIRPA ale y'a ka kalo ladala barosigi kɛ ni kunnafonidilaw ye ka ɲɛfɔli kɛ lakanabaliya a kɛlɛli a koɲa a bɛ cogoya min na Mariam Kuyate Colonel Suleman Danbele a ko di nin ko la DIRPA ka kunnafonidi senfɛ u ka ɲɛma Colonel Suleman Danbele ale y'a yira k'a fɔ k'u kɔni tɛ fosi kalama kunnafoni minnu bɛ ka fɔ nin waati na jamana wɛrɛ kunnafonidilaw fɛ min bɛ tali kɛ ko État islamique ka kasoden minnu labilala Mali marabagaw fɛ kasoden falen-falen okumu kɔnɔ a y'a yira ko nin kumakan ninnu kɔni tɛ sababa ye ko sabula ko n'a ma ɲa k'u bɛ ka terrorisme kɛlɛ minnu yɛrɛ bɛ dankari jamana na k'u bɛ labila ka da daluya jumɛn kan ko nka k'u kɔni bɛ mun kɔni dɔn ko borojiɲɔgɔnma baara k'o de kɔni bɛ senna Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ bɛna waliya nin jamana fila dancɛ la yaasa ka se ka dankari waati bɛɛ jihadimaw la. An bɛ ka opération dɔw bolo da n'an ka sigida dugu dɔ ye n'o ye Burkina ye donc depuis janvier kalo la an ni Burkina sɔrdasiw bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu na cogo min na a phase fɔlɔ kɛla janvier février mais k'a fɔ ko kɛlɛ kɛl'o la o tɛ parce que bibi in na terrorisme la danfara t'a la n'i ye ko kolon kɛ Burkina u bɛ boli ka na Mali la mais pour que ka dankari k'o la jamana fila ninnu ko k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma en tout cas mun ye olu ka danfara ye u ka se ka baara ko kɔnɔ mun bɛ se ka dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔw ka baarajuguw kɛli la. Ka fara ni kumakan ninnu kan Colonel Suleman Danbele ale kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ka wulikajɔw senfɛ juin kalo tɛmɛlen na k'u ye jadima 51 de faga 55 k'olu kɔni ye kasodenw ye nin waati in na. Donc kalo tɛmɛnen na ni ye baara ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka finitigilakaw jatigɛwale mɔgɔw ka sigida o 5 de daraki la ni ye jateminɛ fana kɛ jatigɛwale mɔgɔ 51 olu fana bɔnnalu nin na 55 olu wele bila olu ma olu bɛ gendarmew ka bolo kan maramafɛn an b'a fɔ mun ma AK47 n'u b'a fɔ PM o 21 minɛna maramafɛn dɔ fana bɛ yen mun b'o sanfɛ dɔɔnin o ka girin n'a bɛ fɔ o ma PKM o 2 minɛna jatigɛwale mɔgɔw la dugu jukɔrɔ mugu o 8 daraki la. O siratigɛ la Colonel Suleman Danbele ale ye u ka chef d'état-major ka cikan kɔni laseli kɛ mun bɛ tali kɛ ka wele bila groupe armé signateur maaw yɔrɔ k'u fanga fara baaraw taabolo ɲuman kan MINUSMA ka bɔli la. Groupe armé signataires a ko a b'a ɲini fɛ u kana an ka baara kɛ MINUSMA ka taali na a y'a ɲini fɛ u ka faire preuve de clairvoyance, faire preuve de responsabilité, de retenue. Min ye chef d'état-major des armées ale kɔni ye wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko maa si kana kumakan jugu walima waliya jugu ta ka ɲɛsi MINUSMA ka baarakɛlaw ma yanni o ta waati cɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ.
Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Alibi an bɛ kuma lakana cogoya kan ni wagatini na an b'an sɛnsɛn an bɛ taa Mali jamana camancɛ yanfan la kɛrɛnkɛrɛn la an bɛ taa Yuwaru mara la lakanabaliya a walima lakanako a bɛ cogo di nin yɔrɔ in na yasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ka lasigiden bɛ ni o ye Gurudo Bokum ale b'an bolo Gurudo an ka foli bi ye an bɛ nin wagatini min na sisan aw ka yɔrɔ la lakana koɲa bɛ cogo di i ka sigida kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la Yuwaru ni a yɔrɔ kɛrɛfɛlaw la. Nan tak ka fɔ Yuwaru ye mara mo wa sigida 7 de bɛ i ka dɔn ka fɔ mara in na lakana a sabatilen tɛ fan si fɛ fo n'a bɔra Yuwaru dugu kɔnɔna in na n'an y'a ta k'a filɛ i ka dɔn k'a fɔ min ye faso jama ye Yuwaru ale dafe dugu ninnu na seliba ale. Allo i tulo b'an na. Allo an tulo b'i la tɛmɛ ni kuma ye. N'an y'a ta k'a lajɛ seliba ale ɲɛkɔrɔlanin na sa min ye faso jama ye damatɛmɛwale caman baden taara ka olu sɛgɛrɛ yaasa ŋaniya min b'u la ka seliba ko o ginkajɔ yaasa danbe ka sigi o la cogo min nka dugu minnu bɛ yen nɔ sa i ka dɔn k'a fɔ Yuwaru kɔ kan ni olu kun ye a laɲini k'a fɔ ko min ye seliba ye olu bɛ se k'o laɲɛnamaya i ka dɔn k'a fɔ dɔw bugɔni gɛɲɛw ye ani min ye musolakaw ye k'olu bila jagoya hisabu na cɛlakaw ka kurusi senda tigɛli fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ cɛlaka minnu bɛ yen nɔ ni u ye sifaw ye ni olu b'u kun bila mɔdi la ni an b'a fɔ ko u ye fafiriw ye i ka dɔn k'a fɔ olu fana kun ganana o tuma na sa n'an y'a ta k'a filɛ k'a jira maaw la k'a fɔ hali sisan nɔ basigi min maaw b'a nɔfɛ anw bara Yuwaru i ka dɔn k'a fɔ a kelen don an ka mɛn fɛn ye mɛ an ka ye fɛn tɛ. O kɔfɛ mɔgɔ mun ye dayirimɛ minɛ sɔrɔli fɛnw i n'a fɔ bagangɛn an b'a dɔn Yuwaru dɔnnen don yɔrɔ i n'a fɔ bagangɛn bɛ kɛ yɔrɔ min na ani sɛnɛ mɔgɔw bɛ se ka t'u ka dayirimɛ minɛ ɲini wa nɔgɔya kɔnɔna la wa. Gɛlɛya baden de bɛ o kɔnɔna na bari n'i y'a ta k'a lajɛ sɛnɛkɛla bahirika de bɛ yen nɔ minnu jagoyara k'olu sigiyɔrɔ bila u bɛɛ bɛ Yuwaru dugu kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi k'a fɔ ko taabolo wɛrɛ t'u la sɛnɛ o kɛra o b'a jira ka fɔ ɲɛ o bɛ taali kɔfɛ kosɛbɛ bagan mara nasira la bagan bɛ maa minnu bolo olu fana wajibiyalen don jagoya jakabɔ la ni k'a di kulu maramafɛn ma nin ye min an bɛ se k'a fɔ ko Yuwaru mara olu yiriwa ngoloman de don nka o n'a ta bɛɛ de b'a kan an bɛ don min na fɔ ko bi Modibo. Ɲininka laban finitigilaka minnu bɛ yen u bɛ kan ka jaabili jumɛn di ni dankarali ninnu na yaasa jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. O de ye kamala ganba ye min bɛ faso jamana an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko lakana tigilamaw ka daga sigilen don an bara Yuwaru o de kan ka bonya sanga ani waati bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ Yuwaru n'a dafe dugu bɛɛ lajɛlen na yaasa ka maaw unu bololafɛnw lakana gɛlɛyaba de b'o kan bari tagama o ka gɛlɛn bi n'an ye tali kɛ misaliya la k'a fɔ ko i ye baɲumankɛtɔn cakɛla dɔ ye ne ka ɲininkali kɛ finitigilakaw bɛ kan ka jaabi jumɛn di a koɲa la. Bon yala bari u ma wilikajɔ foyi kɛ min b'a jira k'a fɔ ko u cɛsirilen don a ko in kan. Gurudo Bokum an ka foli b'i ye. Balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni Mali kibaruyaw ye nin wagatinin na an bɛna kuma jurujuruku o koɲa kan a yirala k'a fɔ ko Mali faamaw ani Mali jamanadenw bɛɛ ka haminako ye ko yaasa dan bɛ se ka kari cogoya min na jurujuruku la ni dɔw k'a ma dunko juguya mais kuma min bɛ kan ka fɔ kuma mugu don wa ou bien kuma in a bɛ kan ka lawaleya yaasa ka se ka nin jaabi Mohamed Daɲogo ni ale y'an ka lasigiden ye Bamako ale wulila ka jamanaden dɔw hakilila ta nin koɲa la Mohamed. Dunko juguya ani yurugu ale kɔlɔlɔ o ka bon jamana kan ani jamanadenw kan kosɛbɛ Mohamed Traoré ale bolila baarakɛla ye ale y'a yira k'a fɔ ko olu minnu kɔni bɛ bolila baara la mun ye yurugu ye a kɔlɔlɔ a kɛlen don k'olu ka baara kɔni ka a sumaya bi an k'a lamɛn. Ne hakilinata ye min ye dunko juguya ni yurugu kɛlɛ la vraiment fɛn min de don a man ɲi jamana ma a man ɲi an minnu surtout an minnu ye bolila baarakɛlaw o n'anw ye dɛsɛbagatɔw ye ni minnu bɛ ɲɛfɛ n'olu bɛ k'a bɛɛ dun dugumamɔgɔw bɛ mun sɔrɔ bon faut que ɲɛmɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la yurugu ni ye fɛn dun fɛn min tɛ ta ye u ka ɲangili bere ta ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɔsi la pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dama ka hakɛ la cogo min dugumamɔgɔw olu bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ a ko la cogoya min na o de bɛ jamana la taa ɲɛ. Alassane Cissé bolo mun ye dunko juguya ani yurugu ye Mali la bi n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ fan bɛɛ lajɛlen de la wa mun ye camancɛ fanga maaw ye u nana u y'a daminɛ nka
toka jedo Alassane Cissé. Dungo jugani ko ne madala na be se ka dabla de parce que femme de doit donner mo julla de anga kushube ka damne fenge justice barake yoro ite foi ke no ma yiri la fika warsara hal anga commerçant a be secteur be a be pour le nodo mais ça avec la bon ne rakla anga mo nana mi transition mo ye olu be se ka don de kala sinon ne re kon fe o ya damne ne miye au niveau administratif sinon tous les restes là madame na volode Modibo Jabi n'ale kuna fondilaye ale koni bolo bara damne cogo timanche fanga maufe atunya nendo ngabe ko mina fo beka salia ale kon me munginu fe halisa uka dunko jugani yuru kelali uka odo bala nga uyere senkana ye akoula Modibo Jabi transition nale corruption kelelo ga damne kanya kosobe après ni fanga e fene mais je crois que au buga salaya buga douala don sisan quoi ne ko ba fo ka sika ka o ya damne ni elamie o ka temene elan pour que vraiment pédaler nous la transition o kana salaya toutes les couches yoro kelente o ka bugoli ke europe no kra corruption clélire mais wira sengana yala de bode kanga dawo Muye timanche fanga nyama bare noye Asimi Goita ye ale kenno ka ika don ka fo aka bara konna la muye dunko juguya ani yuru o keleli ka odo bala kosobe Mohamed Danyuko viwa bamara tokola kabob mako ni wakati na an b'an kunsi Senegal jamana ma ni a yirala k'a fɔ ni y'a tile damadɔ jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ale y'a yira k'a fɔ ko a tɛn'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ sarati sabanan na n'u ko ko 3e mandat o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila an ka lasigiden ma mun bɛ yen ni o ye Nama Jara Nama an bɛ nin wagatinin min na sisan Senegal politiki bunakun yɛrɛ kan Senegal a bɛ cogo di nin wagati la Modibo i ni wula Bewa Bambara kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula i y'a fɔ aw ka dɔn an bɛ waati min Senegali cɛboya n'o ye kandidatiri ye février kalo tile 20 ani tile 25 san 2024 jamana kuntigi kalata la o de kuma bɛ sen na politiki kɛbagaw fɛ jamana kɔnɔ kabini jamana kuntigi Macky Sall y'a sen bɔ kalata in na dɔw y'a jira k'u bɛ kɛ cɛbo ye i n'a fɔ Dakar maire kɔrɔ Alifa Sall jamana kuntigi kɔrɔ Maître Abdoulaye Wade denkɛ Karim Wade Idrissa Seck ale min tun ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ san 2020 ani san 2019 jamana kuntigi kalata la wa cɛbow bɛ taa fo 20 kɔ la fɔlɔ min y'a kanbɔ Modibo jamana kuntigi kalata in na Macky Sall ka kuma kɔfɛ an tun ye a ŋunuŋunu mɛn ko maire dɔw ye pétition kɛ ko a bɛ taa maire 200 ɲɔgɔnna la a koɲa o bɛ cogo di an bɛ nin wagatinin min na o ye tiɲɛ ye Modibo maire hakɛ mun dɔ an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ taa fo 400 ni kɔ la minnu tun y'a ɲini jamana kuntigi Macky Sall fɛ k'a ka kɛ u ka cɛbo ye nga bi o ma se ka ɲɛnabɔ u farila Macky Sall ka politiki tɔn kan ani a ka farankan politiki tɔn n'o ye Benno Bokk Yakaari ye u bɛɛ lajɛlen bɛnna ko Macky Sall yɛrɛ ka cɛbo dɔ sugandi walasa a ka kɛ u ka cɛbo ye jamana kuntigi kalata in na nga nin waati in na kumaw cayalen bɛ mɔgɔw dɔ kan affaire ka politiki tɔn kɔnɔ n'o ye Macky Sall ka politiki tɔn ye i n'a fɔ marajɛkulu ɲɛma Amadou Ba Ali Ngouille Ndiaye Sénégal sɛnɛkɛlaw ka ministre Sénégali ani Abdoulaye Daouda Diallo jamana kuntigi Macky Sall mafiɲamɔgɔ o do nin waati na mɔgɔw kɔni bɛ ka nin mɔgɔ saba de kuma fɔ ko ninnu de bɛna sɔn ka kɛ Macky Sall ka politiki tɔn n ka cɛbo ye kalata in na Modibo nka ka mɔgɔw ladɔnniya ka fɔ ala ka hinɛ Ousmane Tanor Dieng la a ka politiki tɔn n'o ye PS ye Parti Socialiste u ma bɛn fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ u bɛna to Macky Sall ka farankan politiki tɔn in kɔnɔ walima u bɛna u ka cɛbo de sugandi jamana kuntigi kalata in na. ɲininka laban Nama mun ye Ousmane Sonko ye ni ale ye fanga sinamatɔn ye ale ka koɲa a bɛ di nin wagatinin na. kuma mun bɛ ka fɔ nin waati na Ousmane Sonko kan n'o ye fanga sina a ka politiki tɔn PASTEF a ka mɔgɔw y'a jira u k'u bɛna a sugandi nin juillet kalo tile 15 nata la walasa a ka kɛ u ka cɛbo ye san 2024 jamana kuntigi kalata la o kama u ye wele bila jamanadenw bɛɛ ma u ka bɔ ka caya walasa kana u ka cɛbo Ousmane Sonko kokɔrɔma dɔ nka jamana kuntigi Macky Sall n'a ka farankan politiki tɔn Benno Bokk Yakaari ka wasadenw ka ɲɔgɔn ye sen fɛ kunu palais de la République la
Macky Sall ye Ousmane Sonko mɔgɔw kɔrɔfɔ k'u bɛ k'u dalaɲini de ka da kan Ousmane Sonko tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye san 2024 jamana kuntigi kala t'a la a ɲangira kiiritigɛla fɛ ministre Mambayi ɲa ka kiiri in sen fɛ kalo 6 kaso la kiiritigɛla ka kɔlɔsili b'a kan a ko fana san 2 kaso dara kan ani mɔgɔtigini Adji Sarr ka kiiri in na nambara ko kosɔn n'o ye corruption de la jeunesse ye wala Sénégali jamanadenw ka lafasali tɔn n'o ye Ligue sénégalaise des droits humains ye ya an ɲini marabagaw fɛ ko mɔgɔ b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye u ka bɛ bila u ka ka ye ka namara kana ye kalata in ka kɛ ko jɛlenya kɔnɔ hakilijigila Ousmane Sonko yɛrɛ tun y'a fɔ ko n'a ma kɛ cɛbɔ ye Sénégali san 2024 jamana kuntigi kalata in na kalata tɛ kɛ Sénégal Macky Sall fana nana ka jaabi ko a ye nin kuma kelen in de ko wasaden kalata tɛmɛnenw na o diyara n ye kosɛbɛ Nama an ka foli b'i ye ni tun y'an ka lasigiden Nama Jara kabi Dakar Sénégal. An balimaw ni wagati na an bɛ tɛmɛ ni an ka kibaruyaw ye ni o ye États-Unis ale kɔni y'a kɔn k'a fɔ ko arabadon Corée du Nord ni o ye Corée kɛɲɛkɛyanfan jamana o kɛlen ka sanfɛ gɛlɛden ci mun bɛ taa fo yɔrɔ jan ni laseli kɛra Amérique jamana olu ka bilasiralikɛla mun bɛ lakana fanfɛla la Maison Blanche la a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni gɛlɛden ko a bɛ dankari bɛnkan fɛn fɛn bɛ yen n'o de bilala sen kan yaasa mankan wɛrɛ kana na wuli tuguni ni duniya ni yɔrɔ kofɔlen na ni laseli kɛra Adam Hodge fɛ ni ale tɔgɔ fɔlen don a laseli sɛbɛn in kɔnɔna la. Malika di fembebe malikono ame pari wante mongo makono dinyankadi ni nyana mabakono kana sira mbebe blo bakono li mu mali ni mali fasaye li mamu mali ni mali fasaye. Let's go. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw aw sɔgɔlen don ni wagatini na Malikura la an bɛ sɔrɔ 102 FM ka n'i bɛ Bamako, Gao 106.1 FM, Tombouctou 90.3 FM, Burkina Faso an bɛ sɔrɔ 102.4 FM na, Abidjan an bɛ sɔrɔ 99.1 FM. Radio ani télévision yirika minnu fɛnɛ b'an lamɛn an ka foli b'aw ye i n'a fɔ radio parisien Tomiya, radio Emergence, Nioro du Sahel. An bɛ nin wagatini na direct la 102 an bɛ sɔrɔ an ka page Facebook kan VOA Bambara. Walasa an ka foli bɛ lamɛnnikɛlaw bɛɛ nin wagati na. An bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye ni o ye hali bi an y'a fɔ ɲɛna jɛmukan daminɛ na farajɛ jamanaw ka farankakulu Sardasu farakankulu n'a bɛ wele ko OTAN u bɛ lajɛrɛ dɔ la Vilnius ni Lituanie mara la ni ale bɛ bolila Ukraine ani ko wɛrɛ kan wagatini min na Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko u sewara u bɛna Sardasu dɛmɛ min lase u ma ko nka olu ka jamana u bɛ fɛn wɛrɛw ɲinina mun t'o ye ni o ye ka se ka don OTAN yɛrɛ a tɔn kɔnɔna la Mohamed Touré nin ko in a b'a fɛsɛfɛsa an ye Mohamed. OTAN ka lajɛba tile filanan na Lituanie jamana faba la ani kalo 18 ɲɔgɔn Rusi ka bingani daminɛ kɔfɛ G5 n'o ye Amérique, Angleterre, Faransi, Canada, Allemagne, Italie ni Japon olu mɔgɔw ye laɲini dɔw jira ka ɲɛsin Ukraine jamana ka lakanani ma o ye ka Kiev dɛmɛ ka Rusila jamana ka kɛlɛ ni kɛlɛ sisan ani ka Moscou bali ka sini marifatigi bingani si kɛ a sigiɲɔgɔn kan
ni o naseli nin ye Moscou dimi o ma Kiev ka jigitigɛ bon ka sababu kɛ a ma waati boloda cogo tigitigi sɔrɔ ka don jɛkulu nin kɔnɔ. Ukraine ka wakiliw ɲumanw ye ka kɛ OTAN kɔnɔ. Volodymyr Zelensky y'o jira a kɛlen kɔ ka OTAN ɲɛmɔgɔya kɔrɔfɔ kosɛbɛ tile kelen ka kɔn o ɲɛ. U ka waati latɛmɛni kosɔn min bɛ Moscou jija ka taa fɛ ka siranya dan a ka jamana kɔnɔ. Norvège jamanaden tɔn ɲɛmɔgɔ ni n'a sigira ko kura san kelen nin na a y'a jira ko ɲɛta min kɛra nin tile fila lajɛba nin na ye fɛn ɲumanba ye. Arabadenw kumaɲɔgɔnya nin kɛra tile kelen tɛmɛnenw kɔ Turki y'a ka sɔsɔli dabila Suède jamana ka don OTAN kɔnɔ k'a jira k'a b'a fɛ ka gɛlɛyaw nɔgɔya ni tile bin jamanaw ye. Grèce fanga fana b'a o la. Hali sani setigi jamana jɛkulu n'o ye G7 sɛbɛn ka bɔ Kremlin y'a jira ko nin lakanani wakiluyaw minnu bɛ di Ukraine ma olu bɛna Irisi jamana ka lakana gɛrɛntɛ. Stratejik mekanizma kapsamında sıranın artık devlet a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye ni wagatinin na kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko a bɛ fɔ ma faso danfani ni o ye jamana ka donfini kɔrɔw sanga kura minnu bɔlen don sisan a bɛ ɲini ka dankari a la. O hukumu kɔnɔna la Mariam Tarawele ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a la a ye mun sɔrɔ an ka lamɛn. Dalibafini walima bɔgɔlan bɛ jate farafina danbe kɔrɔ fɛnw fɛ i n'a fɔ Mali jamana kɔnɔ a lakodɔnnenba tun don cogo min na kabiri lawale la min baara tun bɛ daminɛ an ka maakɔrɔw fɛ ni kɔrimugu siyɛnli ye k'a kolo bɔ a la k'a parata k'a gansan walima a cunen kɔfɛ galaji la labila ka taa di gesedalaw ma olu ka sɔrɔ k'u ka seko ni dɔnko da ka ni ɲɛgɛnw ye ka fara bɔgɔlan dilanni kan min bɛ kɛ ni bolo ye ka fara kolonkisɛ kan min tun bɛ ye kosɛbɛ jamana kɔnɔ donfiniw na sopariminɛw birifiniw a n'a ɲɔgɔnna caman nin fɛn ninnu tun nafa ka bon kosɛbɛ Mali jamana ka danbekow la nka an bɛ don min na komi bi diɲɛ yeta fɛn kuraw olu bɛ ɲini ka an ka danbeko kɔrɔw bɔ an bolo o de y'a to Madame Jawara Umu Kulibali ye Denis Couture tigi ye Segu mara ye VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɛnɛ ye ale de bisimila a ko k'a kɛlen don ka ɲina seliba ɲɛsigi ni Mali ka danbefini kɔrɔw ye. Ne ye silisi ye n bɛ kalali kɛ nka kiliyan fini fanga ka dɔgɔn fɛ i n'a fɔ kiliyan minnu bɛ na ni fini ye ka na atelier la ka na kala olu ka dɔgɔn ne fɛ ne bɛ fini de kala k'a feere n'o ye pain tissew ye n bɛ pain tisse minnu kala différence du tɔgɔw la an fɛ Segu kɔbaw b'an bolo ɲaga b'an bolo ani saran n'u b'a fɔ o saran in ma ko Moribo Keyita ka fini bon labɛn min kɔni bɛ ne bolo ɲina seli la o ye ka pain tisse an b'a moderniser an b'a ni bazɛnw ɲagami an b'a ni tissew ɲagami fo ka taa se an ka dalifini unique ninnu ma minnu donnen tɛ gala la an b'a ni olu mélanger. Madame Jawara Umu Kulibali e donna baara in na cogo di? O ɲininkali diyara n ye hakilila mun y'a to ne y'o fɛnɛ ta an ka laadala fini kɔrɔw de donni ka di n ye kosɛbɛ a n'an ka kolonkisɛ ninnu n b'ale kɛ koliyew ye ani an ka laadala kɔnɔnkɔrɔ ninnu donc ne b'olu de matarafa kosɛbɛ n'o ye n yɛrɛ ka habillement ye donc o kanu in kɔnɔna la ne y'a kanu est ce que ni ne y'a kɛ n ka baara ye siɲɛ kelen a tɛna diya ne ni ɲɔgɔnna caman ye wa donc kanu de y'a kɛ ne ye fini ninnu n'u don ba la an yɛrɛ ka fɛnw don ba la ne yɛrɛ fɛ o de nafa ka bon an kan. Jawara an y'ale sɔrɔ Denis Couture kɔnɔ a bolo bɛ mansin na k'a ka seko ni dɔnko yira a ko an ka baara fanba ye an ka laadala finiw de kɔba ninnu ni bɔgɔlan tisi ninnu fɛn fɛn bɛ an ka laadala finiw ye an b'a bɛɛ lajɛlen kala a cɛ ta fara muso ta kan a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an ka tele kɔnɔna na Denis Couture la ala an ka baara bɛnnen bɛ nin de ma. kabiri ye nin yɔrɔ an balimaw an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ an tun bɛ fɛ ka kuma hali bi OTAN koɲa kan an ka invité sisan de an sera k'a sɔrɔ Mamadu Ben Jakite ni ale bɛ fila nin wagatinin na Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni a ma se wa hali bi u bɛ fɛ ka don tɔn yɛrɛ kɔnɔna la Rusi jamana fana y'a jira k'a fɔ ko lahala minnu taara ka ɲɛsin olu ma ko hali bi olu fana ma jɛn n'o ye e hakilila ye mun de ye nin ko in senfɛ OTAN ka lajɛrɛ min bɛ
Lituanisan Ben. Alors, mais prendre la qui c'est Mamadou Ben Diabaté. Ouais, Mamadou Ben Diabaté, il va à tout Ben. Ok, il y a femme. Mais femme là. Ukraine donné autant là. Au donné au bec de la Corse parce que ni Ukraine do autant na sisa. Ay communique ko nous beka frakele kan sisa ron kele kado kelen kon là. Donc au keli au bec de la. Tu vois au tsaka ke tu vois sila quoi. Bon, il se fait ka fo garantie mon duruluma uma au tesoma au ver famo parce que fin kele no ka risu la munu sisa. Jamana fin kele no ka risu la munu au bec na autant na kaba. Noye Finland en Suède donc je kana ekulu ka do donc no dun kera o risu la munu ne boda kele ndro le beke se ka risu bolo no Crimée bon Crimée du fene ikran min dal mo fene ka ko luga dubi ko ulu ofo ko luga se ka sigoluma donc ni ya jatimne garantie ti se ka risu bolo duni parce que o namunu no ka bandi o tani ka ba o jaran ko se nyingal laba ni chwa ina mo bese ka fo ko ni kelen abena se ka lasa ka bani chwa la bon ni kelen ni jatimne ke iba donc ka fo kelen amadami le folore parce que mbo fo muna nunu ba fo ambe minan do di otama Ukraine ma minan nunu mena di fo 2025 kelke minan do bna di Ukraine ma obna di fo 2025 do bna di 2024 bon obe komina est-ce que au kele banque ma beyo au kele banque ma donné no followa siga kuma di te follow siga kuma ngungu kambe mun be ka foko ka kele ka ise ka kele ni ba mais siga kuma re o madame ne follow akola donc yoro kele baningo kuma re o tesi na follow re Mamadou Ben Diabaté anga foli biye kabi Philadelphie États-Unis jamana konna la ni sekesegeli kelado sisa ambese anga farikolo nyalaje kibariama siaka Traoré palan mune balabi Sédantolantanko kunkan kren-krennyana ligue professionnelle Mamoutou Touré Bavieux Mali Sédantolantan Fédération Nyamada Sera Ama AS Real de Bamako Dagarola kuna sinin tene juillet kalo tile tan san ba fila ngoni saba a kɛra Real ka championnat ŋanaya min bɛ ɲina saison kofɔ o jɔnjɔn dili sen fɛ ligue professionnelle sédantolantanaw ka balo u ka baara la o y'a kumaba dɔ ye kumaba wɛrɛ baara wɛrɛw kana ɲagami sédantolantanaw senkɔrɔ Mamoutou Touré Bavieux ka fɔ la i n'a fɔ fédération ɲɛmayaso bɛna kurakuraya uti kalo nata la a ka kan makɔnɔni ka kɛ fɔlɔ o baaraw ka kuncɛ ni ala kɔni ye bureau kura ɲuman sigi ko an reconduira o kɔnɔ hakilina minnu b'an na o ye ka football lana sur le plan professionnel an b'a fɔ min ma ligue professionnelle ni ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ an n'aw bɛ sigi kɛnɛ kelen kan comme an tulo bɛ kuma caman caman na aw b'a football orienté football professionnel kan ligue professionnelle ko bɛ kɛ cogo di club fan fɛ Mamoutou Touré Bavieux Mali Sédantolantan Fédération ɲɛma une fois que ni an adhéré la y a pas de problème club yɛrɛ de b'u ka fɛn bɛɛ gérer o ani ligue professionnelle fédération dadon yɛrɛ t'o la Sédantolantan ɲɛmayaso fɛ wa Mamoutou Touré Bavieux cogo bɛɛ la an bɛ taa ligue professionnelle la o kɛra san wɛrɛ a kɛra san wɛrɛ kɔ ye o parce que FIFA ka exigence do aw b'a kalama k'a fɔ ɲina yɛrɛ CAF yɛrɛ y'a initié k'a fɔ an bɛna super ligue da or pour que i ka don super ligue yɛrɛ la fɔlɔ o k'a sɔrɔ condition dɔw de ko i b'o respecter an y'an sigi dɔrɔn sini an b'a daminɛ parce que ani jamana ɲɛmɔgɔw b'a kuma fɔ ani aw journalistes b'a kuma fɔ ani clubw b'a kuma fɔ bɛnkan min mana sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen na an b'an ka taabolo k'o de n'ala n'a kira sɔnna yan'o cɛ ɲinan saison 2022 2023 kun cɛra ligue 1 fan fɛ monte ɲɔgɔndanw de bɛ sen na ka bɔ 2e division na ka na 1re division na VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli do an balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya ni ne bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na mun labɛnna Justin ani Cheickmar Cero fɛ an ka foli bɛ Ibrahim Cero ye ani an ka foli bɛ Alu Konate kabi Badilabugu Adama Jara Bangon na an ka foli b'a ye an bɛ kɛnɛ wuli nin yɔrɔ la ni Black AD ale ka foli sen ni tun ye Modibo kabi Washington DC aw ni ce aw ka lamɛnni la ani filɛli la